Salut, c'est Sigam de MiTuto. Bi amina ladje, nous fait comment télécharger et activer Office. Nous faire Word, Excel, PowerPoint, Outlook, Office et Office application B. Tout ce qui est Office application fin là. Il se gars B fin. Amina pas que mira la bi. Et na télécharger amina Office télécharger non fait ka activer nous fait activation à vie il t'a sans gratuitement qu'à Office télécharger qu'à activer fou. Ok, top, c'est parti. Donc il y a une seule tour amina essayer Office de télécharger. Donc mes téléchargements lien à ma description là parce que ta description là a lien télécharger. Donc on va activer en fait. Donc lien na cliquer lien à ça à amener aller. Donc une page ne va afficher. Donc il va cliquer autoriser. Donc il va cliquer autoriser comme ça. Abina rediriger kata et page quand amena fin na Office télécharger yorom na donc a flega en blagana ya ça donc a flega il va cliquer en télécharger. Donc il y a à télécharger Office venait qu'on déjà on est donc il y a à cliquer tant à va télécharger quoi. Ya donc à la téléchargement ma kono parce que avait na bolo déjà donc n'était à fin que quoi. Ni à télécharger avina afficher tant à va afficher j'ai pris la bien afficher ta Office. Donc il va que il clique sur l'écran. Que extrait vert. Donc ok mot de passe avec mot de passe in alikala. Donc mot de passe fait avec description mais mot de passe fait dans mot de passe MiTuto M majuscule I minuscule T majuscule Tuto afficher les flèches MiTuto ou des mots de passe avec description là on va dans ma description finale. Donc il va cliquer OK. Il va cliquer OK sans avec Office extrait. Donc avec Office extrait. Donc on va cliquer. Donc Office ça dépend ni ordinateur parce que ni Office 2019 par exemple il faut que Windows 10 de qui bolo pour que il y ait Office 19 installé. Donc ni Windows 7 même bon bolo absega installation là absega Office 13 choisi quoi. Donc ni Windows 8 et 10 même bon bolo na jabi 13 choisi na jabi Office 19 choisi. Donc à flâner installation fichier flâner on va cliquer installer donc on a cliqué comme ça avec OK digi. Donc ni OK digi avina ni affiche fin là. Donc soit il y a système d'exploitation là ni 64 bits de 64 bits mais il y a système d'exploitation 32 bits de il y fois 96 soit fois 96 ou 32 bits fois 64 ou 64 bits pour qu'il y a ordinateur là il y a système d'exploitation do système d'exploitation miolo il dossier ni cliquer tant soit ou Windows et donc là il y a ça donc il c'est PC là il clique et sur le clic droit digi ka propriété digi. Donc ni propriété digi ça il y a avec un système d'exploitation de la voix afin un système d'exploitation 64 bits entre 64 bits. Donc du coup installation là en 64 bits maintenant avec d'installation 32 bits avec 64 bits. Donc maintenant il va faire la langue mouillée à flanner anglais là. Donc il vient bon en français on va cliquer on va que fr donc là application installée ou bien français là quoi. Donc maintenant il faut nous sélectionner nos pro plus là il faut bien sélectionner quand single product. Donc single product là fond flâner Word, Excel, Access, Outlook, Iron la PowerPoint. Donc il va faire installer ordinateur la Word de cadier Excel de cadier ou now à perdre mais à 60 que il nous sélectionner avec télécharger. Donc plus il va sélectionner plus téléchargement bi activation et téléchargement bi temps avoir. Donc il va généralement Word, Excel, PowerPoint généralement mo bolu sabari installer. Donc a faire nous bébé nega faire mais na be faire bien installer faire a faire
a bɛ se k'a bɛɛ sélectionner n'a bɛ fɛ ka bɛɛ installer a bɛ se k'a bɛɛ sélectionner tu vois. Donc mais comme Tuto là a bɛ ne kun ka ban, donc Tuto là ne bɛna ne attends Outlook parce que Word bɛ ne kun, Excel bɛ ne kun, PowerPoint bɛ ne kun, mais an mago bɛ fɛn fɛn na ni a sɔrɔ déjà PowerPoint b'aw bolo, donc an mago bɛ produit kelen de la nin dɔrɔn na, donc a bɛ se ka kɛ nɔfɛ a bɛ produit ni Word i mago bɛ Word de la i bɛ Word dɔrɔn choisir, ni mago bɛ PowerPoint la i bɛ PowerPoint dɔrɔn choisir. Bon comme ne kun ye Word ni Excel ani PowerPoint installé, donc là ne bɛ Outlook cliquer quoi, mais ni aw bɛ fɛ ka bɛɛ cliquer a b'a bɛɛ cliquer. Donc n'i ye a cliquer Outlook ensemble, donc i bɛ na yan à gauche il va cliquer install office, donc n'i y'a cliquer o kan i ka téléchargement bɛ lancer, i ka téléchargement. Donc n'i ye application caman ta nin partie in bɛ mɛn quoi, ça dépend, a bɛ dépend fɛnɛ i ka connexion fɛnɛ la, a bɛ dépend i ka connexion na, a bɛ dépend n'i ye application caman fɛnɛ ta, n'i ye kelen ta normal, c'est normal que kelen ta o temps d'attente bɛ mɛn ka tɛmɛ n'i ye fila ta ou bien n'i ye saba ta ou bien n'i y'a bɛɛ ta. Donc plus i ka connexion ka suma fɛnɛ i ka temps d'attente fɛnɛ bɛ caya quoi, mais n'i ka connexion ka teli i ti mɛn k'a kɔnɔ quoi. Donc nin partie in na a bɛ u b'a sɛbɛn quoi, we are getting thing ready. Ni i ka fɛn installer la a bɛ hali ni fɛn effacer a tan a kana inquiéter quoi, i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka installer en amont de quoi, donc juste il faut que a b'a makɔnɔ, donc ni installation banna a bɛ tila ka afficher quoi. Bon n'a sɔrɔ aw fɛnɛ sisan a kɛlen don ka office i n'a fɔ Word, PowerPoint, Excel fɛn ninnu k'u installer b'an kun, version démo de installer b'an kun, u kan ka expirer ou bien u expirer la ka ban, donc aw mago t'a la ka fɛn aw mago t'a la ka application installer, a b'a jɔ an bɛna se o partie ma, n'a bɛ fɛ ka activer direct de la. Ni partie ni première partie ye mun ye pour l'instant, c'est ni office ninnu site kun, donc i bɛ nin téléchargement kɛ quoi, mais ni office b'i kun déjà ka ban i bɛ fɛ ka activer de, o bɛ kɛ deuxième partie de la, ni première partie de o téléchargement de. Bon deuxième partie installation b'o la quoi, donc ni nin banna sisan ni nin banna an bɛna partie mun kɛ o de ye activation yɔrɔ ye quoi. Donc a bɛ se ka nin yɔrɔ in a bɛ se ka a lamɛn dɔrɔn f'an ka se activation yɔrɔ ma, donc n'an sera activation yɔrɔ ma a b'a suivi an nɔfɛ quoi. Voilà, donc na installation banna ni bɛ tila ka afficher tuguni, ni n'a affichera a bɛ na utilities a b'a cliquer o kan, i b'a main windows juste au kɛrɛfɛ à droite a sɛbɛn don utilities a b'a cliquer utilities kan. Utilities la i ye application mun installer i ka ordinateur kɔnɔ, i b'a ye olu de bɛ afficher i b'a ye olu bɛ mun ma installer OneNote ma installer ma, mais mun éclairer dɔɔni olu de installer. Donc ne ye Word activé déjà ka Excel activé ka PowerPoint activé, Outlook de n bɔra k'o de installer sisan mais o de ma activé fɔlɔ, i m'a ye donc olu filɛ nin, donc n'i bɛ fɛ ka activer bon n'a y'a ka logiciel dayɛlɛ a bɛ se k'a fermer. Outlook installer une copie locale de votre i b'a cliquer Office Retail an b'a cliquer o kan, donc an bɛ OK di non bon yanni ka OK di il faut que i bɛ a fermer fɔlɔ, i ka office fɛn fɛn dalen ni PowerPoint ni fɛn dalen don i b'a bɛɛ fermer quoi, ka Office Retail cliquer, donc a b'a sɛbɛnnen converting, donc an b'a jɔ fo dugumana la a ka fɔ ko install successfully. Voilà, ni a y'a sɛbɛnnen completed maintenant a b'a cliquer activate office, n'i y'a cliquer activate office kan i b'i jɔ o fɛnɛ activation ka ban quoi. Maintenant an bɛ taa an ka office dayɛlɛ. Office activé, produit activé. Tac. Produit activé. C'était tout pour aujourd'hui. A y'a abonné, k'a partager. An ka groupe n'a bɛ fɛ ka tutoriel bɛɛ ye, an ka tutoriel bɛɛ ye, an ka page lien bɛ description na. A y'a cliquer ka taa abonné an ka page la. Groupe fɛnɛ lien bɛ a bɛ se ka cliquer ka groupe intégrer. Donc n'an ye tutoriel fɛn fɛn kɛ an b'a partager automatiquement an ka page Facebook kan, an b'a partager fɛnɛ an ka groupe kɔnɔ. Donc en même temps a ye tutoriel partager, a y'a partager a ka Facebook kan, a ka
WhatsApp ni fɛn ninnu kan pour que mɔgɔ caman k'a ye pour que mɔgɔw k'u abonné